Kanubaw y'a jira minnu ye Shamsul Biladi ta, n'u y'a nafa ye k'a di nɔnɔ sama, o ko k'u bɛ fɛ hali sisan ka baro kɛ Shamsul Biladi kan. Ɔ, ne kɔni bɛ min dɔn ni siga tɛ min na, Ala wasara jɔn seere. Nin nasi kɔni, ni maa maa y'a sɔrɔ, e de gaɲena. Maa maa mana Shamsul Biladi sɔrɔ k'a toni i farikolo kan, Ala sɔnna ka e ka san ja. Anw ka san kɔya tɛ dɛ. Nasi n'a bɛɛ labɛnna, a bɛ tobi. Ɔ, ala a y'a ma, arabuw ko ten, diɲɛ yɛlɛma yɛlɛma cogo walima diɲɛ don, o de bɛ diɲɛ don baro bɔ. Ɔ, ni réseau tɛ, a waati sera, anw yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ an bɛ sigi réseau kan. Ɔ, mais ni fɛn min waati sera, ɔ, i bɛ tugu waati in nɔfɛ. Mais hali ka sɔrɔ i bɛ tugu a nɔfɛ, i bɛ tugu a nɔfɛ ni ɲuman ye. Ɔ, ni réseau tɛ, nin datugulan in ɲɛ kelen k'a di maa ma miliyɔn, a kan ka boli ni a ye. Min ne ma dɔw yɛrɛ fɔ dɛ, ne bɛ min dɔn Shamsul Biladi la, parce que o ko ne ma ko al-shamsu wal qamaru wan nujumu. Ɔ, Shamsul Biladi k'i kɛ dugu tile. Mais Shamsul Biladi, nafa jumɛn b'a la min ka bon, walima nafa jumɛn b'a la ni nasi yɛrɛ kan ka taa o de kama? O de ye maa min bɛ yen n'i mago bɛ diɲɛ sɔrɔ la, e mago bɛ diɲɛ se la, e mago bɛ diɲɛ kanu na, e mago bɛ diɲɛ mɔgɔfoni na, e mago bɛ diɲɛ relation baw, i n'a fɔ alaka i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ka sɔrɔ kɛ fo e yɛrɛ k'i se k'a fɔ Ala hinɛna ne na, ne ye sɔrɔ kɛ. A filɛ nin, a-shamsu wal qamaru wan nujumu. N'i ye nasi in da i farikolo kan, a bɛ kɛ komi adamadenw ka dɔ dun i sogo la. Kun ta de ko ten, n bɛ fɛ a ka nin ta, a ka ne yɛrɛ kɔrɔbɔ Shamsul Biladi la k'a tiɲɛ ni a kalon fɔ n ye. N m'a fɔ dɔ wɛrɛ dɛ, mais Shamsul Biladi ka adamaden ka ɲɛnamaya falen, a filɛ nin ye. Waliw ni kutubu, maa ɲumanw ka tɔgɔ de don. Shamsul Biladi, nin tɛ bi tɔgɔ ye dɛ. Maa min bɛ yen n'i ka daw tugulen don ka dayɛlɛ, ka siri tigɛ, garisɛgɛ ka suma, ka garisɛgɛ bila, a ka di i yɛrɛ ye cogo min, dɔ ti ban fo dɔ ka na, dɔ ti ban fo dɔ ka na. Nin kelen, Ala bɛ sɔn n'i y'a da i farikolo kan. Sababu caman tɛ dɛ, maa 20 tɛ, maa 30 tɛ, cɛ kelen, muso kelen, don dɔ sɔgɔma walima don dɔ su fan dɛ, e b'a bila kɛrɛfɛ, i da ti don a kuma na tuguni. A filɛ nin ye. Ala kira yɛrɛ, Ala wasara ni ala kiraba ye kanu de la. Kanu de ye fɛn bɛɛ ye. Ka kanu sɔrɔ, cɛw, musow, denmisɛnninw, maakɔrɔba, k'i kanu f'i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ne ye kanu sɔrɔ, n ye nafolo sɔrɔ, ne dɔnna. A filɛ nin ye. Yann'an b'a di mɔgɔw ma, anw yɛrɛ de y'a kɛ fɔlɔ ka nafa sɔrɔ a la. Maaw t'a fɔ an bi tan, an bi tan, o ye bɛɛ n'i ka cogo don. Mais ni jɔn min ye nin sɔrɔ, Ala bi sɔn e tile kɔnɔ, e b'i ka waati k'a filɛ nin, a-shamsu wal qamaru wan nujumu. E bɛ yɔrɔ min na, k'i k'a tile, k'i k'a dolo ye, k'i k'a kalo ye, cɛw k'i kanu, musow k'i kanu, faamaw, setigiw, bɛɛ ka k'i fɛ, bɛɛ k'i kanu, e ka diɲɛ sɔrɔ kɛ, ka diɲɛ daw yɛlɛ. A filɛ nin. Ɔ, komi ni maa min ye vidéo tɛmɛnenw lajɛ, an kumana a kan kosɛbɛ, mais kanubaaw y'a jira k'a fɔ hali ni miniti kelen fila don, an ka dakuruɲɛ fila fɔ Shamsul Biladi la. A filɛ. O tuma, ni maa min y'a ta, e kɛra cɛ, e kɛra muso ye, i yɔrɔ ka jan, i yɔrɔ ka surun, farajɛla ni farafinna, a kan ka mumu cogo min na, o bɛ f'i ye. A kan ka matarafa cogo min, a bɛ f'i ye. N'i ye nin sɔrɔ, hali ni man ka foyi foyi ta tuguni, ni kelen b'i bɔ. A-shamsu wal qamaru wan nujumu. O tuma, an b'a ɲini Ala fɛ, maa minnu garisɛgɛ bɛna k'a la, n'a bɛna k'u ma nafa ye, o tuma Ala m'a donna u garisɛgɛ la. A tɔ kɔni man ca. Anw kɔni t'a fɔ fɛn tɔ man ca ka sɔrɔ caman bɛ yen nɔ. A tɔ man ca, mɔgɔw b'a dɔn, u b'a kalama. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala min bɛ se, Ala k'a kɛ barika ni nafa ye. An b'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu.